ko olu bɛ satiw ani samaraw de feere o san yɛlɛmana jaka bɔ wagati sera mais nafolo mugu tɛ olu bolo n'u ye minɛnw jate valeri kɛra min ye n'u bɛ jaka bɔ nafolo jɛ la yala olu bɛ se ka jaka bɔ minɛnw yɛrɛ la ka saku yɛrɛ dɔ bɔ k'o kɛ jaka ye ba la o tɛ bɛn marasandisi i b'a jate minɛ a valeri i b'a a jaka bɔ warijɛ la sisan aw ta n'a y'a ka minɛnw valeri jate jaka bɛnna hakɛ min na e ye komrasa de i bɛ se ka taa n'i bɛ se ka juru ta mɔgɔ dɔ bolo jaka hakɛ juru ta mɔgɔ dɔ bolo i k'o di fantanw ma n'i ye feere kɛ i b'a tigi ka wari saga ma ou bien a sɛbɛn jaka valeri hakɛ ye min ye i b'a sɛbɛn dɛ ni feere kɛra jaka hakɛ in sɔrɔla i b'o di fantan ma mais i kana fɔ ko i bɛ jaka in bɔ saki yɛrɛ la ko i b'a di fantanw ma